tamba kumbali himani ni boradadi sunu sisidi himani ni boradadi kiraki mi kirambe kanu sankoni so himani ni boradadi mafo Aisha tamba kumbali maka anishu uringadu suna nina na bunga na barka dadu association siton tigido ani association supesi tigido mafo Aisha tamba kumbali makulu maka anishu kita kanishu namara me foli da masana ni wati ka barga me foli di tamba masana ni wati ka barga Aisha ta tamba globally namara ile ba mansuru ame foli da masana ni wati ate muni be suina radio akaset la muni amena boroke suina jina tumi ka boroke kusadi pande kle and kle kutoka namara boroke je suina abjango ka mama tamba amba fusi Kamu Grammy ame fuliki ame baca puluh kling bela jenema une anan bangula sigatala ka fuliki kremeta neka di angka supaya aku muter fantasi atake na fontembe bishina be fuliki tantuni wala ma donta ka di kling bela jenema sigatala neka ko befo usiyoro la ka fo bi jem kan kremel ko jem kan ni anna ke ina fa ya foto mina ibayon ka bele ni we mama tamba fatina di bela jenenka bele mama tamba yaro kabini kalo tɛmɛnenw ko a tɛmɛna an fɛ ko ne kaw fɛ a segira tuguni kɔ k'a bɛna jɔ ko kana waati dama kɛ an fɛ ka sɔrɔ k'a tɛmɛ an bɛ o sira kan yaro bisi na Musa Wata ale tigɛw de bɛ nɛgɛw karafe la ka kumaso la kɔlɔsilen to karamɔgɔ Aba Jakite Albarkacin directeur ka taa sɔrɔ an ni arajo 10 bɔɲɔgɔnko de sɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na su na réseau Mamelon ka taa se Buguni arajo caman ma k'a fɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen an bɛ ka nin bɛɛ kɛ association Diako mɔgɔw olu ka yamaruya ale kɔnɔ bisi na an bɛ foli tanto ni walima dɔn an b'a di Buguni dɛnɛɲɛmɔgɔw kelen bɛɛ lajɛlen ma fo ba cakɛba ni kɛyɛrɛ cakɛbaw an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ su na kumaso kɔnɔ yan bi an ni dakɔrɔba ka dakɔrɔba min bɛ jinɛ jɛmukan in ye dɔn kosɛbɛ Boubacar Berté Grand bɛ yɔrɔ sɔɔni an bɛna Mama Tamba an bɛna ale bisimila kumaso in ale kɔnɔ an b'a ɲini k'a fɔ an ka technicien fɛ Musa Wata halisa a k'a tigɛ kɔrɔta ni kuma ye ka kanubaw bɔ jɛnɛtigɛ yanni Mama Tamba ale ka bisimila aw ni ko. Namara suna be fuli di andale sasare ma papa wati na be andala asi kono association pilero do fana nyamoto jamana kono be fuli di flake masana ani wati suna fana be kanake amba fu suna ya fu andala asi kono ne be ka flake du radio para kono kamoto sabadi grabe ma 18 sasara di kalemfa aya kene be fuli di flake masana ani wati kada so kaniko Amara suna ani abijango ka Mama Tamba anale de na baru
Imadiri Borojati. Usai tambata bambe atai buta atai. Kamu Grammy Kaira Kambaula Ansolendo Radio Tampoyongo Alila Buguni Kono Ali Buguni Koka Karo Radio Nuna Buguni Alirambe Ali Maso Bele Bay Ali Kono Professor Parakam Tola Sonorome Ali Kono Bishina Nama Kama Ali Bakar Pete Grambe Karo Bishina Ambe Anika Baru Ali Katamu di Bambonya Manute Tomo Bela Jene Moni Klini Kamu Bay di Bela Jene Be Akume NHTV Ali NHFM na Waka Ufi Karo Fo Oda Brobai Be Ambulo Yampi Karo Fo Grambe Abina Mama Tamba Ibi Tamba Baharu Titika Twelu Karo Fo Obina Jene Kabaroke Katina Ko Nika Le Kusira Kabaroke Jine Ko Kan Alisa Karo Fo Kanboka Karo Fo Yempel Pasro Ala Ani Radio Nunu Sole Nana Pishina Radio Petela Bunika Ufe Katase Radio Daibu Alema Radio Kumase, Radio Miracle FM, Katase, Radio Panimonote, Alema, Bamako Kaufe, Radio Tisa, Atitipula, Katase, Radio Mamelon, Brigro Kaufe, Radio Mamelon, Skaso Kaufe, Radio Mamelon, Kebila Kaufe, Bishina, Libera Genes, Olendo, Anna, Mika, Sababuke, Kaka, Mama Tamba, Damobai, Ekaka, Aka, Lazeluye, Bishina, Kakamba, Lejapo, Kaka, Peda Jene, Nika, Aukwana Fina, Hatsaka, Nafindike Alma, Kaira, Aula, Kafo, Damobai, Ampe, Unika Kaufe, Elma. Norla, ega ka fo mouvement be ka mo luka sejila na fasare ale ka du krepe ega ka fo ko ni ko ko ni se ka don jabala korma mi be ni atube asigra anana abe o jabala korma ale la yo femba ko be bulu dali do ega ka fo mama tamba ale be aka ni nali na tuningo sama fo ka di bela jene man ka fo wala sa bela jene ka la fia ale so nga ngana na do ega ka fo o ko ba nuna ani damro ba be nyafe grabe ga kadanye alisa ega mo nyina fimbo Basabla kamu zaman bi ka sababu ke ka ko kuma kan kali namara fama so mai bele bi da tina ko mai bele namara fama le sina me poroke amena poroke ki mali ni borodani mama tamba ya fi kusai tamba ta ba me ate clear te klikuta ni mali ni borodani sina na bi ko ina ko femi tamba kana ndado la sina ka wala namara na fa ko re ila ta essence wana ta no ka to ta skatula Ini mafi ile takufa eka toma mama tamanu fe amja mbu ska fitu la wala kiriya itara boro la boro mamu ska fitu la udaya au boronya kuna kedi tamana ni fe kudunia kama sina be kumuni tena msu ile tseni mako ale pefu ape wale ni madosina radio akasia safe 89.1 sorry ani mama taba aminya sana bana no masimu le baro tsina uri na mara fama unigo bado Grambe China ame association ti ya pluma o ya on pere dine bikake oluka ya mawya ani konomi ni chef montel Jeneba na tumete da roba ni fo alika bunya ko bishina ni para pere dine bikake alika bunya ko ya o association ti ya pluma o ka ti ya pluma page pere mbala ka ti pere dine ma ti pere dine ka so bunya ni kama ko mo bala ni ka na me fafina ani fragila ni ka sabu ke ka ko page pele pele am pele jeni so ni ka ufo na ananye foliti uluma ambe association ti yaplo mawire ambe so ni ka ufo ka tisila frafia ke do mabuli alipia ka duni ba no fe fa ta saka busu mananga busu mo ko sila ta ya busu mananga matero grande mi fe ka to ali la se pasa la pa mo ko ti ko fe mi mananye do ka nye bu ko nye ti ko ba association ti yaplo
Nya fi ali bi kira association Bilibili Mali kono ka tonsi ni festival bi dusu mo organiser amena ta kusi na like marsi kalo kita woro kita woro la ta marsi kalo kita sina ameke pale da kita ma do ka jala nya fi tiga mo joro ka bu dusu kula ni ta ko parce que tiga mo déplacer ta mo bi turuda muda ni turuda mo ka mo jamani ta mo bi kula ko shayna ale rasul ala ko diablo mafulia tepa ame yuri kala kuma ko yani diablo amufu ko ndo karaki bali tena supela delifu mimi kumeja ina sifana na mara kuma tele na radio la santanya na ya kuna silence abena ke février comme du mois du 25 février au top pour la bala adifa udi larabia ka kala mbe adifa ta kadila larabia be limana don larabia be les enfants amare ane ke maram trovi mambuda bafana di ali di mutu sasa kadima jarata propra ka wabis madaka li amare ni bafu ani ke biti dole le udi le président de l'union de sud du Burkina Faso ale ko ratina ka jama na mena sun kere na mara famani bibili do jira na tangan bese de lo fe sankili sa place sasa udi kamne di makwati me ala sona ka jiru sina amena ina ta amesirike ka butna ko ke ti ibiti tumeri ana sukle pesi suba ka bonfo ka ketta siblay ka se ka be di jiru suma ma ko ta mo ka ti sana jira ani to su ko ro grabe ni jiru suma sai amene avec beaucoup de siatala jiru suma de ko ka pasabla ma do no ba foti ko kuna na de ka febe bi panga ke wale tipa siatala na da roba mi bisimila ni mama tambaye jiru so kele tindo siatala yaro dundo ana to Burkina ko fi ani da roba ni ma ko Burkina siatala mama mablati ala mahinana akara ina fo atubeli to ka ko siatala se ka fo teme ko da to kera yi ajura aju so kele ndaya siatala na mara fama fo siatala okera grabe papa abe ala de debi ala ka pada tal mo ya ayi ani sene fo kele kele pelatene amina rabbi mi grabe mi hakina pele bay so ko ka i ka musu pele bay ko ka tashi plage ko ka ni shi mo plate alema ambe fo am se ka fo e se ka ke jena fole mingi aka kuya ta ne ka fo ka adna o ke tashi plage ni ka ni shi ta roba ima do so muso tundu am se ka fo do so tundu na mara fama asaba pele jene jati tundu Burkina ka fi nere ka Burkina Faso sababu di makwati ka ali kuna tiro so sababu di makwati ni ka mission ako ali ni target grande ka mission sababu da kuna ina ni ro ni ta ne ka Burkina Faso la so sababu di kan ni makwati sababu kana to da ita jidama na mo sababu ani mali to so fi ka Burkina makwati ate imam mama aku mama ali ni na yusu ba kai sumu ne safaro mama tabaka sala ba ale o shu sumu la nyana na ya makewa akira so bi apro ani ni su ko chamanye kuma ka ofi se ni ka seria wati ni na akara jode kuma ayi tan kusere akele garo kane mbe chama mulla ka ko ja o su ko ya siadala ameni ato na kama ni re yitu ko tati ni ka je musu valer na ja ato ko ata jo ko ka manne fe ma jo nyere la kaka ne fra tan ka fe foni naba ifune ti boro ala ne wasabi ni mwana chama mu besa ka bili ne so na ka chola nyana de muda ni kuda ina ni tunda chama ni tena na mara ni chofra ro mala kama fra sabi fana bal ku chesu cheja jalu te disiplin na ni sana ni mama tabaya dile ade afade de na mara sina hima ni brodandi na mu ba amna ba jina ko di ma ko di kili to sa ko mama tabaku mani na mara fama ko jina to tichi mama ni jina bi mo fa o prevu chama tambai febe ke mama taba ani taba mi mo fa ka so fasu ni pasu itu orang tak pandai. Aku jangan tunggu ka siadu terang mata malu. Apa kira dalam mata siadu kaki dua. Itu orang mata malu. Mungkin ada dulu. Nyai. Dia tu mampu pakai zaman nak.
atau mama mali tuturuka mama tambah mata nomor boronya minta main ini hubungan aku dengan dan itu mama aku pilih kelas nah kita tunggulah nomor famali kita ada mau hubungan bisi pilih jadi tambah ini nggak ngajar di mana di bawah ini tak pun mereka masuk keluar katoma no Burkina dulu katoma no Mali dulu di mana di bawah dan di mana di antara Salman dan Awal sama ada makan semua ambil di maluma kakila ka warti makai ama wapi dulu dah tiga ada anjir nani depata albuju magawa di mana di bawah dan di antara keluarga kau fana fe afana ye ampunya kusbe ni ukera utkalo tanani siatala apale muso na sinji muso macam mana muso masulmani kama chapasa ale mase do ay afana punya kusbe kada baca ka punya chama fana siatala antara dun na macam borona bakali de wata ani dun kada ko be dun ka dia udu ka batadi orang sama ka batadi ko basati ka pisikili ni lo ande ka kamera man sal ande fuli mama mama hima di ko la ya wote aparo do aparka ni lo di wa ka di suwa udu akan kandi fana ni lo di suwa pa dina ci ko tambah apa sih hima di ko dani tambah ni na wali na be pare na mama ba Oma ama fokusi na bulu mama tambah dia kacau tahu rumah kamu sudah rumah kibu kiri ibla dia tahu rumah kabala tuke kabila mama tambah nama funa babu an dikara dote akaseso ko matila kasi matila kasi makla kasi ko be ko mana ngalo kamakla kari ya matila kari kata se siritige fo chama safna bi safna fi mai yere ne retse ka seya siga tala ka so ke ne da oben ka ngondo kunna la we ye fe flo mi na fa bo ma tamba ka fa ka fwa nuna o kera ka safna fi mai ndi aye siri chama ke siga tala bo no ma fa na ka fe chama fa pe ka o la sima siga tala ne grande ko no mbuti ko na ni sima ko Ozai sama na to ya tutu kana ina ko ode se ko ire to fana buya kata fe to godo sigatala kaya kamba ni ndade bobla soni ko amina kama ni kama tamba bure tande amina abisinda masuni alaikum ya yaro ande fo ani atu tamponyo ko de sole be no na bishina grabe wala to tena bugli aradu bejana bala kata sa bi najuma du banulo che adu kuma se aradu miracle fama tasi aradu tisa erizo mamilo ambe be kone ama sori ka fu kabira anye bara nun dan ni te action follow ati son ka bara nun ke kele ambulo abi amwaya ya ka erizo am se ka fu chama so ni bana bi kata se aradu tisa ko ka fu ati te bula nyamana kata se aradu mamilo ma ko ka fu aradu mamilo sika so aradu mamilo ke kibla ka fu ko ni bana la kala tene so ni bana watina ati pele tene sigatala grabe di poro ki ya kusme sigatala debe fe ka continue ni baro e doni nama ama ko tegi semana na fole ba so tama baro tama ya degi sese ka kene kono modo soni amana dam na sisa ni tama na ambe ko ke yaro tama na kungo fayefe ka nje kungo ke na fela la wi kungo be ke la be una am se ko se ka mo sinali tanso ko se ambe una ke tuni ke mo fe pasar la mo presire yere de tamala ko se sigatala kungo abora ni ka fulu ke yo chama ka bituni fana so marina aye ko da sigatala ko da le yaro ge na le ni ke nya nya ulai na la sona ma bishina jan kan tin ni kroko da roba ba do program kekene be upload amina program di kan ba mu ya ni kalo fana ke ma no fana jan ba fana ba ko dunia sigatala ba ni de tamba to ba yoro ani duso de bi ma fe parce que ale ko akora duso de ale se ka taka duso sigatala ya ba ni de tamba adadi ya da la ba ko ko ni don no ya bu ni duso ye abunya sigatala donc ni o kera ba ni de tamba se kana kanna flana fana nati ka sebiti ko ni ama jatu ba ko fana la wuli jatu mi ni ka fo abina o keso mi bina ka sugeri ani duso ni ka fa ka don ko ken pela jini sigatala grave
namara fama ya fo tumina ate to mo ganya fi mo radio la cancel di 89.1 bambi di tabale ka ko to bula ni ma din bo nyandi ni ame ko almadi sa bambi ki ni ko to tabale ta jina mina fefe bi ni alfa tamba ko barka de tabale ta ale di no ka polisa jina sendi mama tamba ko ni ba mananta Lalu mama tambah kena gulai. Lalu berubah punya kau, ke kerama kau kata masih. Sini pada tambah nak kabar. Ni kabar macam mama farku, kami ni mama tambah kabar tu. Tambah mesti kasih ni dengan kabar. Ama fuli mama tambah. Ama fuli termisi. Ama fuli macam tu.
Mado soni sama mataba adana du masudu soni ada ake kuno kaba ma fesi na mana ko ke tamari ni madini ko nambi usai tamatai mame atai ya atai kido tatai mama hawadi namu fi mama tabaka tinako sulite ya dosu kasro fasula kasro basu tamba fete mama ka jina ko be bana du furake ka ba du mo bi da ko furake bi bana bana ko furake sir juga abu ta ka bo ma tamba yi jina ti farma ko bi bana ma abe frabo ka mo furake imai farmasi tradisional ba mo ani jama ya rasul ya mo bela ta frano mo fadiya wala na fi furata mami ambara ko kakitu alni sudo be shiro ko ka dinu ma ko sudo fura babu mbara mo sudo ya so kani kakitu na mara ma ka tala fe ubadda mu tama so shiro ambara mu fura be mu tabda mu so shiro ugara donde ataseso 89.1 na mara ni tamaka fura so bella fi tama do be silu de ko almu da so mo mutani torobo ibu hali tambah fulan sekali. Do wele fana be ni bike quartier so be quartier no biche. Sigata. Ini bangi di tambah sipi nama nawi man. Sama nama. Nama ka bulan ni do fene tila warni. Nama ramai. Ni fala di bulan ka ta kusmana. Abi bo gere ko kusmana. Which is bene da bulan sabu. Hima di bulan ni. Maro shina nana. Na posisa grabe ni kote na abaka frado mesi kaka frado seria di afero be apolo afenti pa fe masai bedola di jamani katobon ay jamani wuci sigata ka pa tama ni kote na kapui ita so barle do fa be apolo ne fen chama ni de ba Sudiri ni ala ini suka segera bina da bagi na kurato ni sudiri be kadin ate sabtu ko kan jama skatu halina da na kekle majeba Allah da na kekle majeba ku babu sudiri fana kai ni ga sudiri abi kisi suwa ko tomato abi kisi da yubu chama abi kisi sudu chama kisi toro chama mais grand be be la babu de tambasi nama be jatimile doke ala aka bi séjour nu kono e ka so chama be dine bara nu ke e ka so dine ko ma ko ti so gari ya dine ko ka ba mo siri wa titi maka kele ni plana fa ya mi aye ko ta abe ko ne kala fla ka mo na mo ko ke mo ni hibu
ni anak tambah tapi kama kusudi programu kumalola kuhima ni ni be feka tambah na ni be si afa na kana msubiri fo tambah mama hawa kafuni maruba riba ni hari mandi hari mama hawa ali yakili be nona kile yakili be tiki tambah be mo fo no fala minute ile feka tambah la dini tambah fali su ima kuma kusudi suri kikratini su Ibrahim ali fali dulai imana ke commerçant tu ke tu ba ya ki gombe be barka na hima su la ba bisi suri kikratini su Ibrahim ora ke manu dimu ba fo dulila kuni suri sona samina wo be ni suri bana samina sangara ko wo ko sango kila be ko kle kabako ni sera ni dina fa ma ni sita ma sita parce na to ko banna to ko ko kusani ka be ta ma na re ta jino kama fa eli ta dina kile milani so mina be ta ba ura eli mina be ko usabe ko tabaka na ngara be fo ko sasa kabako usabe si kabala ka ko ni kabala ka ta be si kabala ka ura ke dina mo sa ke be ta ba dino fona ka president ni ta ba ni tiba ta tu fika paka da papi disi ko na sita dulu tambah mama ya tambah tu fika balik tambah ibadi wale makufa mwaka fama doka makushi na duka shindani wajadi ni hima ni mama hawa dijumon moni sabi brojan fasuni oye almami amo ke fana almami da ka fo brojan mamsu ko almami vladi almami vladi almami wa fo brojan mako almami vladi wa fo ki e sunu fana mako almami vladi parce que fo ko na pe ula ini tambah kita tambah musuh berbeda kenapa ya tambah peci ini kira present dina ini kira nyamuk dina berbeda ni berbeda tambah mafana ya so nanti be aku formalnya mama tambah ini adalah formasi elektrokan usul atisi mama ini atisi sabari ba di tambah mana kele fana dan nomor kapsi sigatola gambe ni fana ye akuma beta kati na tuli ni na ye kambani jama ushule kile tambah ya di jamaah anya mo fio gafo tambah ya di jamaah ni am dro tambah ba fu jamaah tambah ya di jamaah chakulu ni msukulu ni tina ti dro tambah ba di mari berarti di Aisyah datang Nunggu Aisyah datang andi teraka susah tambah lima andi teraka susah ibe masuk fu mata mau ale de beja ti ale de perfana bugla ale de perso ale de perso ale tambah masakin nabi cemui masakin nabi cemui ima di bulan ima mama tambah teorinya farafina ni fajila tambah dulu ima di pasina di itu ima tambah ima di iya emasi ko jina mina msika ko jana munga ko jina ko lepsika ke tambah dulu ima tambah nak kalau era kamu nak sudah betul dari tambahnya dia kata tak bagus aneh nanti kalau hanya ini kaki kecil itu jama ini jadi itu nanti ini ada masalah ini sebab ini ani suwe fla ini karena tambah kesukuran ani doki tambah kesukuran dari ani suwe kalau cuma gerak dia tak kecil tambahku baru terbang mau tambah lagi
jina lo kama ukutamba kare tamba kala na hɛrɛ tamba ma yɛrɛ b'a fɔ k'ale na hɛrɛ tamba ye wa an ka fulakɛ bɛ yan directeur fana ka ca kun ye arajo directeur la mais fana ɲɔgɔn ma ca misi fulakɛ fana k'i janto namara fama la m'o f'a ye an fana ye namara kalifa fulakɛ la a k'a bila sogo n'a olu ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ fana ka fulakɛ ye namara ye fulakɛ i mana ani so ka di directeur y'aw ni fɛn bɛɛ bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye silakan ka misi la kalau yɛrɛ fana banne kɔrɔ ko ala fana nana ka tigɛ dunya fana la ɲɛ namara a ko ka ca an b'a fɔ yɔrɔ ma tamba bɛ sira la an n'a bɛna soli an n'a bɛna bolo a k'an bilasira Namara fama su na ya da buri amma ga buri da yima da buri da di amma tamba anana bana tin to ju kata ka ko bela di ka ko na ba maro tamba na dina di ba ba su ci maka
ya to fu na to ci abul ci mana andi ma mo makka ba ya to me hima di ko nan di amba fu anaga kala do amba fu mara ya para ta mo fura ta ne ina da mo do ko ni ta ba fu wata ma mara fa ba ka do do ni ba do ni kenya anne ya ba to ba da sisa ba ka kala no so ya ba to do na para no na to sana ya wo na brain so ka fi nya we na kai ni ku zo ni ku sawa ne ala je ka no ala ni tuwe adu yi ba fukatu ni shi ko le na ofi ni wala ka sai na ofi ni bara tu ni na ofi ni shi ma ti ni na ofi nya fi mo ma tabani ku ro no fa do ku do yi an ku do buni na mara fa mama tabado ku yi an ku do an ku do no fa hima dini bora di jina tegi fu kubo diki meta babu sana ba masana da rako da magia mabai sasa tunda fula ba baga di lokli watu do bini jual karim kalam na kaka tasu ko karim da kama abija kan sulaka ka ba ka da waso ay karim ni ka fula yo pati mo chama fula di abija karim ni rafo ko karim na ko fo kuma ko bura bi ta kana mari ko kare da tinya da so ba ni so ba ko su sima ala bla ba ko ka komple mo ando kamal wona ndo ka su ora ke di made mo di aka putte banina mo na ba ku famishi an jina bi mo fe kamar ba kisa ka mo ke mo la ka mo ke ni ta ba ka fatin ka mo ke mo ma ta ba ikame tiga buji ikame animator ni jibuji abarka makwati ni dala kaina abet nasu abarka pini abet abarka budo na wadi ora ke mama ta ma pro ba budo ko bibli ko fia ala ko baro ke bungo bela de se obi je bungo ka animator international boka sana na rafa ka tesla tomala dunboko jamana ni jamana dunutu tunda tunda amma da wani kudi da rafa ma alaka ki masu da ki makene be family ni ko kan da do ala ni ba alaka da abi rafa afrika ko nyama ya woni ma ni ko be mama baka ni sala bi sabe am ko ya ni be euro flat ani euro flat ni Isra and Shiki, Bidou and Flat, Bidou and K. 75, 38, 52, 51. 75, 64, 38, 52, 51. Siapa? Ini bisa kita memakan masuk. Abija, Bukna, Malaya, ini Malaya. Siapa? Harus lebih tabaku belajar apa? Sampai berjalan ke Bukna, tubuh bulan bomba na yi Facebook frasi ambe kishis Canada Abidjan Côte d'Ivoire Japon on va vous parler de l'émission à Unition bientôt la reine est en bas la reine est en bas Imade
Namara famanya sih mati berjati. Ay kene soro mama tamba. Tapi jangan kau mama tambah. Ambe abisibla. Susah tinggi tambah, bangga tinggi tambah, kile tinggi tambah, kile betul tinggi tambah, selalu tambah, rakandu tambah, sundur nunggu berarti di mama hawa. Laren tambah internasional. Tapi jangan kau mama tambah. Laren tambah internasional. Tengok masuk kono. Sudah berapa? Ya dulu ya ingat dari sana tengok kantor dah baru dulu. Anak baru dulu masuk kono anak kamu itu. Melayu di mama tambah. Sana anda amba buka wali kalau ka fudi tadi tambah laren mah tambah internasional. Beri amba nama anak tu lagi. Namara Baik dong ini kali kue kamu mesti jual nama. Kau tuh kalau kalian beli punya. Itu lah mau lagi. Dosa pun tambah kalare. Dosa pun tambah kajian su. Mama tambah. Mau fakir mau nilai suna. Beli suna. Akhirnya macam tahu macam tambah internasional. Tapi itu sih zaman. Kajian aku dia macam-macam. Kata aku dia macam-macam. Kau kalau mesti kusut-kusut. Jangan mama tambah. Kami amsi kafo apa fafia ka jeti musu ko ka dia ye kusre amsi kafo mo makamba sibe Sigatala. sabula anya ye chaman ka anka gon fola pilipili shite kumini mo makamba titela Oke. Ibu ka gurfula biu gurfula ta. Gurfula bibili tingabe bali tinana kono. Lu bayo we. Kasi masanare mas kata tisuba ma. Ipela dili chufo mama tambai ni nyambo funa lu funa ni tese ba funa funa ga ni wa ko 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 lu ko na ko ni mani jama ka bi ni ngun ku fa ta ni tese ba ko ka fo ba kala ni jama ka ni bela dili ngun fo mama tambai mutu la ko ba ko la suku lu la bela dili ba matna ngun fo tambai Gambe ni o temena ka boy abayira kan bawla ka fo adu akasel ni adu chama kele do ni ka sebo ni zema nabi mbuguni nya fo ga tasi mali yo chama weruma kekre ngana ape bune ko fe am adu bejena ka tasi adu laitu alema adu kuma se ka tasi miracle fm ka tasi pangono che alema ani bugo ka fe nyamala atikula adu tisa adu mamelo bugo ka fe adu mamelo sasu ka fe ka tasi adu mamelo fama kebila kaw fe ko jaba barala ni bela kene so le be ana be gambe ni ala ma pasi wake amena sana bisa badron go boyombo abin wo boroke atina ke dron we pasabla sama bisa way ko tamba fe tama ko mo ni mo fara na ko ni tama na so da gambe yani tamba tunka adabu baru na kusebe abati mari jeli do tunka bismillah ke folo minti ka boyombo aka so ka na di tamba marmar ben na Ale tambah apa? Akan kali ibadah di nato bisa kafe. Ale ini mandi nak berada di luar. Ibu sebelah. Kelebihido, kelemaja, kelebulibabula. Kelebihido, kelemaja, kelebulibabula. Kelebihido, kelemaja, kelemasasiula. Kelebihido, kelemaja, kelebulibabula. Kelebihido, imale tama kumeino. Kelebihido, boroja tama kumeino. Kelebihido, soride tama kumeino. Kelebihido, karamo mama kumeino. Ngana mabido, kelemaja,
kelema sihula chebe kelabio surugu ye ibare tamayo tamainu lana mama mache tamayo tamami wale surugu ni namainu lana kaiba tamayo tamami wale usati tamainu lana pamati tamayo lana kilati tamayo inu lana tamale mana uchaya malu nade ngana mancha tuni ngana mani ngana te kelenye ngana te majaro foko biledo ne kulola tamana tinga tubabu karamba wa mama te tamayo tamaye danamaye usati tamama sira kilati tamama sira pamati tamama sira ibare tamayo tamami wele mama ya kele mafuko kaibara kele mafuko lamedu kele diarila ayatoma tamma wele ibare tamai la dianare kani ke jariye narina alani karama wa mama che tamba sababu tamba fitiri wale kanubani alamandi mami te nyumado ite alado masau banamulu jagadona masate betukuni yakula tamala tilinga tubabu jombe bila ikaramola nimake karato ye jombe bila tamala nimake karato soye tamaye danamaye jebe kele bido kele madia kele boli baula namra kama Grabe. marmar bubura ka fraka bala ya jino ka tizani taba Sikatula. na fel mo ko taba saya taba tai Sikatula. bambi atai ya atai ikuja atai Sikatula. mama mama tamba di man kele ka bangka me kele ka kai bara kele ani jona ke tamana mo di halal ko ndo sira ni samajari sira tigi sira ni danasa wala ke pambo ko tamba mo le tugo donla kai kele be wala ya ko tamba di natisha mama tamba ma tisha le ba fale makomo sote kan wala Sikatula. hima dini borojandi mama hawadi surudi yumuru modi hima dini borojandi ibismillah kene babi di tambai bismillah assalamualaikum surudi bismillah ame salamu di ambali malislama jema musuma bela jema sigatala kabuni jena musubela jenefu ka jo ife akasia akasin ka jena musubela jenefu ame kala me araju fefe na niwati na alafu bela jeni mtu wala mbafu ne reforma ne babao dozo kudanzo ko mitawafa dozo de na baso ma de na ba jinati de na ba ma de na ba pele da masa de na ba pulo masa de na ba la tu masa de na ba ku be mu yero so fulu kono ya da ku ne ki ku be fo bunya ani kamana so ma tamba zama ba ma de ani sanata ku ba de sta ku ba de la ren tamba international la ren tamba ya bi kaboka fuli la bela jeni tokola mara fama grand frère grand p bela jeni tokola sigatala mara fama anaka patron ku beka fuli dia mara fama ku kifu akasun arabe kasi peter fukata sidala simba ku ka fuli do bela jeni ma ki mama tamba ku bali na tamba suna na musu kono mama tamba jina ni puli pa abanya ko fi kaju urus ko jina ko kaju jina ko ay termo so abita di doni ta so mani Fo chateau tigi. ni a valor fala ka to ku to ta sukri di pesami siti do ni C'est tanaya ani ronya na kiwani na parake bulu ube lore takata ele be madu de beta ta Sikatula. be mo be ku fala mata kani arba ni ro ay jigi do tay ora kunna dulu ubi madin ba da di jigi do tay seta eta wali tay malaka tamba muso ko pasini dulu da ka ke shi wani dawo tabaka farle to na jango du barka mama tamba ni shi nani ka wali madin ko da di o saile mala abarka turata ani fla ko ka ko ta tamba ibe fefelo dina foli ngoni bala abefo ngoni Le Kasala m'a bikete. ngoni
Amiga Bote Tamba Muna, no Tamana National Tabani Fulika. Mama Tamba, Mefiki represented Gudala Cara, Mama Tamba, who what you take, Mama Tamba, Eric Dina Puso Tuni, Ibida and Tonicafo. Mas any grandpa of Kubin of Philip to Manico, Akatani, Jamani, Jamana, Catomeko, Abita, Catomeko, Putina, Catomeko, Manitu, Catomeko, Manitu, Saint Jamana, Catomeko, Abita to Saint Jamana, Mefi Kidala, Mokame Muniasu, issue. Grand Bena Chebado fu Namara Fama Tuvala, Kasoratem, no Musakuni, Kafu Jigita, Bala, Fama, Bala, Jigita Bamasha, which is Amana Dina Pefu, Kapuni Fama Pelajan, which is Dana Mamasha, Siatala, Incheway Dana Mai, Tango, wa an bɔra kila ka sama anw nɔfɛ kojani mana kojugu Siatala, o bɔra an ka belebele la n'o ye namara fama ye Boni Namara Flama, Sobermanima B, walahi Garloka Babili, o bɔra nɔfɛ rampe ne yɛrɛ mɔgɔ tamba ne yɛrɛ de jinɛ la tamba Lara the Witching, Hotel, yɛlɛma cogo t'o la ci cogo t'o la Siatala, Allez, tu me ala ye fɛn min don jɔn da hana walahi jɔn se t'o la n'i b'a kɛ i b'a kɛ n'i t'a kɛ i b'a bila bi farafinna ni farajɛla bɛɛ ka dɔn ko dɔnnikɛla dɔ tun bɛ yen ko min ye min b'a tamba ye ka bɔ Côte d'Ivoire mara la ka dɔnni sɔrɔ faso kɔnɔ ka sɔrɔ baso kɔnɔ ka sɔrɔ mɔmuso kunda ka sɔrɔ mɔkɛ kunda a fan fila bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ wolola dɔnni kɔnɔ ka bɔ dɔnni kɔnɔ Siatala, ka tila ka bɔ donsow la tuguni sɔn tɛ tulonkɛ donsow la donso hali donso denmisɛn ne bɛ majigiya ye wala fɛn minnu na olu de tɛ ka sogo ka dugu kɛ Siatala, n bɛ donso bɛɛ fo yan Siatala, anw sigilen bɛ jinɛko de kan dɔnni kuma man ca adamaden de bɛ balo dɔnni na wa dɔnni ti balo adamaden na Siatala, n'i ma dɔnni yɛlɛma a ti yɛlɛma Hotel, grand n'i ma dɔnni yɛlɛma a ti yɛlɛma Siatala, ko himaden ni bɔrɔjade ban bi de tamba bangan bɛ tamba dofi tamba tamba yɛlɛmani tamba Atma Mutamba, wallahi Manu Tamba, cɛ belebeleba Tamba, himaden ni bɔrɔjade ye de ne ta ko ta fɛ k'an kanu ko kanu fɛn k'an furu ko furu fɛn ko n'an sigi minɛn kunna ko sigi fɛn fitinin n'a belebeleba k'a bɛ wuli ka jɔ ye o don ni bi cɛ himaden ni bɔrɔjade jigiya ma tiɲɛ danaya ma tiɲɛ Siatala, ko jinɛ filɛ mɔgɔ ma kunna k'a bɛ ka mɔgɔw baro jinɛ ye ne yɛrɛ fa fɔlɔ de baro Siatala, ne yɛrɛ wolo fa zanga bama a y'o fɔlɔ de baro a b'o baro don min kama grand bɛ a don kama zanga bama ma sɔn jinɛ in ta wa a ko ne den de bɛ jago kɛ ka fɛn bɛɛ la n y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sigi minɛn kunna a bɛ baara in kɛ ani waati in na ale de bɛ anw ko bɛɛ ka sigi minɛn kunna nin yɔrɔ in na tan ko k'a ma nɔgɔ ale ma hali ni n sigila n ka continuer ka n ka commerce kɛ tama ko k'a ti kɛ k'olu ti tɔgɔ di mɔgɔ ma baara fila la ka tɔgɔ di ma ko diɲɛ k'i ko mɛn tɛ se ka tɔgɔ di ma baara fila la Siatala, k'ale ye ne ta ko min kama n'o ye baara ye fo ne k'o de kɛ Siatala, ne fa k'a ti sɔn maa kɔrɔ ko ne fa ma k'a to ko jinɛ tɛ nin fɔ gansan grand ko kuma man ɲi nka ni kuma ma kɛ fana fɛn ti dɔn fɛn ti fan Siatala, ko dɔnni ma mako ɲɛ ɔn e ma sigi dɔnni yɛrɛ de kunna Siatala, walahi Witching, ni dɔnni bɔra i ka bonda la n'i kɛra dɔnnibaga ye nka dɔnni bɛ mako ɲɛ bonda la ka mako ɲɛ kabila la ka ɲɛ faso la ka ɲɛ baso la ka tila k'a ɲɛ jamana kɔnɔ ka tila k'a ɲɛ jamanadenw ye Hotel, bi ne ma tamba ne b'a fɔ hali ni ye ne yɛrɛ ni n ka jama ye ne b'a fɔ ko dɔnni ye ko dilan anw yɛrɛ ye fɔlɔ Siatala, Siatala, ka dilan faso kɔnɔ ka dilan baso kɔnɔ ka dilan yɛrɛ ye fana Siatala,
Grand bɛ min fɔra ni baara kɛ yɔrɔ min na a ka gɛlɛn ko dɔɔni b'a ka sigi a quartier kɔnɔ ka baara kɛ. Mais ka dugu jɔ dugu kɔnɔ la reine Tamba international Mama Tamba Anglais Touré n y'a sɔrɔ jɔn bolo n y'a sɔrɔ colonel Touré de bolo k'a ta k'a diyan Ala kama kira kama. Ko Tamba i bɛ baara min na bi an bɛ baara in valeur dɔn kojugu. I bɛ saraka min bɔ maa y'a dɔn maa m'a dɔn an y'a dɔn k'a fɔ e bɛ dugu o dugu la wa i bɛ saraka min bɔ a saraka min mago ɲɛ jamana ye. Grand bɛ sisan ne bɔra Côte d'Ivoire i y'a dɔn taga na n bɛ tournoi nin kɔnɔ n ye siɲɛ 2 de kɛ yan ni Côte d'Ivoire cɛ n bɛ taa vol la ka segin mais n ye kɔsani min taga min kɛ n donna don min na le premier n ye saraka bɔ n ye misi ni sagaw da le 2 fana même chose n y'o kelen kɛ ne ye n kɔ don ne tɛ yen dɛ misi 7 de jiginna ne kɔfɛ. Hali ne bɛ Buguni kɔnɔ yan ne bɛ taa Abidjan dɔɔni kuma ma ca. Donc kuma t'i bolo dɔɔni quoi. Tamba ka jama ka ca n taara bɛ yɔrɔ min na sigi bɛ kiri la ko fana jamana kan o wolo dun parce que ni ɲuman tun dɔrɔn ɲuman de bɛ sira tubabu ko bien fait de jamais perdu si tu as suivi du bien tu vas récolter du bien si tu as suivi du mal tu vas récolter du mal ba bi di hami sirbo nama i ma deni ko dan dia sembe kɛrɛ kɛra Burkina dugukolo kan a ye mɔgɔ dɔ bila ye o tigi da yi ko Tamba ni mɔgɔw bɛna di ɲɔgɔn an ka na baro kɛ o baro fana préféré don ko k'u février kalo tile 16 ci ka na ne bolo o fɛnw na ne bolo ko k'o di Tamba la reine international a lettre yɛrɛ na ne bolo n ye lettre di caméraman ma ko ka di Tamba ma n y'a f'i ni ɲuman kɛ dɔrɔn a bɛ sa ni Burkina bɛ mun kɔnɔ n nana n'u b'a sɔrɔ Burkinaw b'a fɔ. Ne taara Burkina Tamba ko Burkina i b'a fɔ jamako ka jugu ni Mali ta ye ne taara ko Sénégal i b'a fɔ ko fana jamako ka jugu ni Mali ta ye ne taara ko Maroc Laginɛ i b'a fɔ ko jamako ka jugu ni nin bɛɛ ye Tamba yɛrɛ kɔni ye Tamba la reine international namara ko bɛ waati min dɔ kɛ ba min ni Tamba bɔra ka fa a tɛna ko sɔrɔ faso ni faso la Tamba ye ko caman kɛ jinɛ kula a ye maa caman furakɛ ka denjugu kɛ. Grand bɛ a ka o yarɔ a ka tɛmɛni na fɔlɔ ko Burkinakaw fɛ yan an bɛ se k'a fɔ a taara ka taa waati daba dɔ kɛ Bamakɔkaw fɛ yarɔ a taara mun yira jinɛ sɔnw de kama ni o ye ladala ko ye a ko na a y'a kanu a jɔra Burkinakaw fɛ yan Tamba ye baara min kɛ o ni yan ka bɔ hakili ma. Siga t'a la. N'an ko k'an b'an da don ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ baara ninnu bɛɛ ɲɛfɔ finalement an bɛ fɔbali fɔ. Namara Tamba kɛlen ka baara kɛ mama in na an ye ɲɛnajɛ belebeleba kɛ Alpha ka sira fɛ a don Grand bɛ tun bɛ yen Waramasa tun bɛ yen Madame Tulu tun bɛ yen ka fara maa camanba kan nka mɔgɔ minnu nana don ka na Tamba waleɲuman dɔn k'a fɔ ko hadamaden bonyali k'a ka barika k'a ye daga mun di ko daga ye mɔgɔ don namara ne bɛ fɛ daga dɔw b'a bolo su in na a k'i da don daga ninnu na dɔɔni daga b'a bolo fo daga sigiyɔrɔma 7 mais ba min den hami siriko nama a yɛrɛ fabahi ma soli kama mama hawa kama bɔrɔda kasi kama a ka kusa kama a ka bambe kama a ka tile kama a ka tile gɔtɔ kama a ka wandale kama a ka wandale gɔtɛ kama a ka i da bila mun na dɔɔni ta ka dɔɔni fɔ bɔnbɔn su in wallahi Grand job Tamba ka jugumalo daga bɛ ne de bolo jugu kɛlɛ taga ni cɛ wallahi jugumalo daga fina ne fana tɛ la o cɛ Tamba jugumalo daga bɛ ne de bolo e m'a mɛn namara kɔ don ko jugumalo Tamba jugumalo Tamba jugu kɛlɛ Tamba jugu fana Tamba Tamba de b'a jugu don k'i malo ka tila k'i ladiya san kɔnɔ de ne bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ n'a daga bɛ jigin dugu kan n'a ko tindi kan tubabu o cɛ i bɛ tindi kan tubabu kɔrɔ dɔn ko ba min den de balolen sigilen don kulu sanfɛ siga t'a la ko o ta yen a tɛ tɛmɛ o o ta yen mais Tamba ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka jugumalo daga in sɔrɔ o bɛ sɔrɔ cogo di a ju wa daga wa bɛ daga yɛrɛ sɔrɔ ka daga sɔrɔ k'i gogo jiri jiri fana sɔrɔ la daga ju ni ne ka da o de kɔ hali daga yɛrɛ tɛ sɔrɔ nka daga ji de bɛ sɔrɔ daga ji bɛ sɔrɔ daga ji de bɛ sɔrɔ siga t'a la o daga ti bɛn siga t'a la an ka faso kɔnɔ daga 7 ju de don daga o daga fana ni an bɛ se ka san joli kɛ n'an m'a tile ta ka di maa ma fɔlɔ siga t'a la o tɛ di bɛɛ ma waati wa n'an ma da i la yɛrɛ hali an t'a ji d'i ma siga t'a la
siga t'o kuma la o tɛ yɛlɛmacogo yɛrɛ t'o la wa kɛlɛtigɛ yiri daga fana bɛ ne bolo ka kɛlɛtigɛ yiri ne yɛrɛ bila kuma na grand-père de bɛ ne bila kuma na a yɛrɛ b'a fɔ ko kuma man di ne ye a ka di ne ye ni ne bɛ baara kɛ maa de ka fɛn fɔ kosɔn suba u b'a fɔ k'o bɛ ne ɲininka kuma la ko n ti kuma ala yɛrɛ b'a fɔ wa namara i delila k'o daga tɔgɔ mɛn kɛlɛtigɛ yiri namara ti k'o faamu namara a fɔ tanba de ma ko kɛlɛtigi na kɛlɛtigi nare na ni tanba sɔnna kɛlɛ bɛ diyara mɛ ni tanba banna kɛlɛ bɛ tiɲɛ kɛlɛba minnu la mali la a bɛ na tɛmɛ ma tanba ka jinɛ de fɔ ko kɛlɛ dɔ bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko n'a saraka b'a fɔ k'a bɛ kɛ mankan kɛlɛ wuli o don an bɛ ka baro kɛ ni tanba 1 heure 2 heures ba tɛ ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra baro la a don an bɛɛ bɛ yen marisangare bɛ yen marantugu bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yen jigabulo bɛ yen a don tanbaya fɔ an b'a a kɛlɛ kɛra ko k'a san ka fɔ ko sɛfan o ni manden ni bɔrɔdandi ye a ko kɛlɛ in bɛ ban ko bɛ segin kɔrɔlen na mama yɛrɛ baro don tanba ma fɔ ko in bɛ na ban wa ko in ma ban a banna bi ni ko a banna mama tanba ye ko damadama n'u y'a fɔ fo sɔnna ka nkɔni fɛ ba yɔrɔ dara la a ka kɛwale dɔ la suguba dara la a ka kɛwale dɔ la masangare dara la a ka kɛwale dɔ la ni kɛwale tun tɛ tanba la muso fɔ cɛkɔrɔba fara cɛncɛn de sɛnɛ kan ka bɔ jamana ni jamana ka taa nkɔni fɔ tanba ma o kɛwale dɔ i sɔnna tanba bɛ mama tanba fɛ i ma sɔnna daga dɔ bɛ mama tanba fɛ namara ni tanba sɔrɔ a ka daga jɔ ne ma fɔ i bɛ kɛ milliardaire ye mais i b'i ka bɔ n'i ka sa kɛ i tɛ sigi mɔgɔ a ka kalan min bɔra fa min ye milliardaire ni malo ma sisan a da y'a fɔ faransi min bɛ faransi a y'a fɔ ni tanba fɛnɛ ka so o kɛra ko sigi je connais parti dans ma télévision je dis que parti je dis que ko tanba y'a fa ye kɔnɔ na k'i b'a fɔ komi tanba b'a ka sɔrɔ a tun donna furu kelen na o tiɲɛna cogo min na tanbaw fa ye ka don furu filanan na o tiɲɛna cogo min na tanbaw fa ye ko mun bɛ k'a la ko tanba a bɛɛ fa ko tanba ko k'i kan ka minɛn de ta k'ale yɛrɛ dalen su ye ko sugu nana k'a n'a ka minɛn a ye minɛn ta tanba ye minɛn d'a ma k'a ka taa a taalen minɛn taama ka se ka na masala ka taa minɛn ye mɔgɔ mun ɲalen ka fɛn mun na s'ale ma pari ale tun bɛ baara la minɛn kɛra sababu ye ka jɔyɔrɔ d'ale ma ka responsabilité d'a ma a sababu de ye mama tanba ye a nalen a barika ye 8,000,000 ka di mama tanba ma a sitana yɛrɛ tɛ sunɔgɔ dɛ ngɔni bɛ ka fa kun ni kisɛ kun na a ko k'a karamɔgɔ y'a kɛ ne a barika 8,000,000 k'a da karamɔgɔ ma k'a ye mobili kura 2 san k'a bila sira kan ko bɛna da karamɔgɔ ko ka kalandenw ta ni ko parce que tanba ye mɔgɔ ɲalen parce que i bɛ diinɛ dɔ furu a tɛ mɔgɔ ɲɛ ye i bɛ taa karamɔgɔ dɔ fɛ a tɛ ko k'i yɛrɛ a tɛ mɔgɔ ɲɛ ye mais tanba ye fɛn fɛn d'a ma k'a ye mɔgɔ ɲalen ba bi den hami sirɔnama c'est côté ni diinɛ tɛ kelen caman bɛ côté de baro tɛ diinɛ baro mais mama tanba ni fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka kalandenw prévu la a barika sasira marisangare barayɔrɔ la falajɛ a barika 1,000,000 a ma fɔ i ka karamɔgɔ kana wari bɔ k'a ye minɛn mun d'a ma diɲɛ bɛɛ na ko minɛn mɔgɔ ɲɛ n de y'a ka bɔ faransi kana siɲɛ 2 san 1 bɔ e ma ye maca barayɔrɔ la e ma ye maca barayɔrɔ la taama ma président an bɛɛ la so kɔnɔ ko minɛn dira ma a ma 1,000,000 ni suruba ma ye bon n'i ye minɛn ni kalanden b'a sɔrɔ i b'a prévu i m'a tanba ka kalanden a jara tun ba kɛmɛ ba bi an ni tanba y'i sigi bɛ a ka kalandenw tanba ko cɛ karamɔgɔ b'a kun bɛɛ lajɛlen ye minɛntigi jamatigi ni tanba y'i sigi bi a kana baara kɛ kalandenw b'a bolo burukina mun b'a bolo abijan mun b'a bolo sɛnɛgal mun b'a bolo lajinɛ u b'a bolo fo ka taa san san o de a kɛra ko tanba l'arène internationale mais ne b'a ɲini bugunigaw fɛ u ka nkalon bɔ kɛra min na u kana tanba ka daga lajɛ walayi daga naani bɛ tanba bolo n'i y'a kun i bɛ sɔgɔ sɔrɔ parce que mɔgɔ kɛ diɲɛ k'i labɛn n b'a kɛ cogo ni ala sɔnna ma i tɛna fɔ mɔgɔ ma ko n b'a kɛ cogo Grabe e yɛrɛ ye dugulenkan fɔ bi n'o tɛ an ye baro kɛ kumaso in kɔnɔ yan an da tɛna se ninnu yɔrɔ ninnu ma namara fama ne ma fi mo ne tɔgɔ mara mama tanba ko i y'a fɔ i y'a fɔ ne tɔgɔ mara i ye safinɛ mun fɔ safinɛ ni jaba sira ka safinɛ ni bamanan bɛɛ ka safinɛ safinɛ bɛ wuli bamanan fu de mais n'i bɛ safinɛ ka n bɛ hakili k'i ye
safunɛ bɛ ko fili kura de bamanan fili mais n'i y'a fɔ dɔw ye dɔw b'a fɔ n bɛ sira fili wuli n'o tɛ i bɛ safunɛ ko fili kura i b'o de san ka to ka ci kɛ safunɛ na k'i ko mɛ su kɔfɛ maa caman ye faama safunɛ ye fanta kɛ faama ye safunɛ n'i b'a ko fili kura i kɛra cɛ kɛra muso a ye maa dama don furu la ne t'o da safunɛ o bɛ yen o de kɛ ne b'a fɔ ma ko ka taa taba ka fura fa yɔrɔ cɛ caman bɛ n tɛ n da dɔn ka muso k'i ka musoya tiɲɛ k'i ka musoya lasigi tanba ala y'o dalu da depuis ala ye tanba da a b'o baaraw de kɛ i b'a denmisɛnnin ma hali dan bɛɛ sɔrɔ n'i farikolo ma i farikolo dilan ka i sago ala y'o dalu di tanba de ko ji bɔ ko tulu bɔ k'a di ala y'o di ma tanba ma afiriki bɛɛ o de kɛ tanba dalu dɔw b'a fɔ sinu di bɛɛ tanba ka dɔnni ninnu soko bi tanba elle est d'origine sonofo sange bambadi ka wulu dɔnni na ka mun dɔnni kɔnɔ fɛn caman bɛ tanba fɔ k'u bɛ kabako kɛ mais gan bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i ye tanba lajɛ i b'a fɔ ko tubabu n'i y'a lajɛ a kɛcogo bɛ i kɔnɔna fili i b'a fɔ ko ayi ko sigi bɛ se ka baara kolo gɛlɛn kɛ wa nka kabiri n bɛ yen kuma dɔ bɛ yen a fɔ man di mɛ n b'a fɔ kabiri n bɛ yen nka jinɛtigi cɛsirilen ye yɛrɛ hali ni maa ye 1000 de di ko k'a ka baara k'a ka cɛsiri ka baara in kɛ fo k'a tigi nimisi wasa bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko nin jinɛtigi k'a baara kɛ bunahadamadenw ye hali kɔlɔsibaga minnu bɛ kɛrɛfɛ lajɛlikɛla minnu bɛ yen olu k'a fɔ ko muso in ka jinɛ ko a ye anw kɔnɔna fili a b'anw kɔnɔna fili yɔrɔ jumɛn a bɛ ka baara kɛ kɛcogo min na a bɛ taa kɛ nin kɛcogo in na o yɔrɔnin min filɛ nin ye tuma bɛɛ n bɛ sigi n bɛ tanba ɲininka tuma bɛɛ n bɛ sigi n bɛ n yɛrɛ ɲininka. Namara don min na an bɛ taa Abidjan an bɛ taa Kɔgɔjida la a fɔra k'e ka to so. non ko n ka to so n ye n ban ka to so tellement que ko bɛ si filɛ ka ɲɛ n taara se cɛcɛ in minɛ daminɛ na n ye n sigi guwa. ne kɔni bɔra a kɛlen ka tanba sɔrɔ wari de sirila ka bɔ ji la ji tun bɛ na taa ni denw ye k'o ji yɛlɛma wari de sirila ka bɔ kabako 100 kuraw 20 kuraw bɛɛ y'a ye. Imagine dɔw la ni kabako tanba f'i ka minɛn mun b'a bolo minɛn kɔrɔba la muso ka na ani mama yira bɛ hakili dɔ kɛra ye o tanba ye fakulu sigi bula yɛrɛ bɛ jinɛ de bolo n'i y'a mɛn ko bula yɛrɛ bɛ jinɛ fakulu yɛrɛ de jinɛ n'i y'a mɛn ko bula ni jinɛ de bolo tanba mamuso de tun bɛ kɔkɔtigi minnu ka se yàrá la k'a bɛɛ sigi siɲɛ kelen siɲɛ kelen a mɔkɛ fana tun bɛ Urajɛ tama ninnu la dɔnni b'u ka société bɛɛ Urajɛ tama faso jina dɔ bɛ i bɛ fili min na ne ta n'i ye faso jina de bamanan pɛrɛ i ma ni tama ka fɛn fara waati dɔ bɛ kɛ bamanan pɛrɛ ka bolo bɛ kɛ o la su kɛrɛ kelen-kelen bɛ di sɔnɔfɔ bala de bɛ fɔ a misibilen n'a misifu bɛ fɔ tama bɛ ma ba caman ba ni tama de ka ko yi wuli Abidjan maa caman bɛ jɔyɔrɔba la Abidjan faamabaw tanba de jɔyɔrɔ hali n'i taara ka sahlɛmaw la i bɛ jateminɛw kɛ maa minnu yɛrɛ ye man di i ɲɛ bɛ da caman kan kadidadi bɛ tanba bolo muso min y'a sa tanba ye i bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ ka wuli ba jɔyɔrɔ la tilegan fɛ la a yɛrɛ tanba de ko n bɛ sigi jɔyɔrɔ la a ko tanba n'i ye sigi jɔyɔrɔ la tanba fana bɛ nin sɔrɔ kati dɔnni min na kati di tanba ma ka so fɛn min ye o salema baro la barika ka taa 2 di tanba ma k'a ka di segu ka 1 di tanba ma k'a ka tila animateurs ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra diɲɛ na place dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ ka pɛrɛn i bɛ san 4 san i bɛ san 4 san y'a sɔrɔ man di ko n'i sigi place la mais nani ni ma bin bɔrɔda sɔn ka misi ni ka sara la muso fana ye sara da diɲɛ bɛɛ ɲɛna tanba ni ne bila place la ni sɔn ma kati la kati ni ka million mɔ o de kama a to sɔn ka fɔ a ka baro caman na ko mɔgɔ bɛ balo dɔnni na ko dɔnni tɛ balo mɔgɔ a ye taa ni fɛn sɔrɔ mɛ nin kɛra ko dɔnni tigɛ ne kɛra dɔnniba ye k'e dɔnni tɛ balo dɔnni ma mɔgɔ sika foyi t'o la namara i fa ye dɔnniba ye i fa salen a ka du kɛra patron sira dɔnni ma mɔgɔ sika foyi t'o la dɔnni yɛrɛ président futur passé dɔnni constitution président min ka dɔnni kɛ bi ka mɔgɔw
fitin be dona na to ban dun kan da tun nakara dun ka ka ke chudi ne te do ka na ka ke chudi fa beto e to me na ne sa do na ko ba ko ba ke chudi ni ko so da dona don ma mo don amanga don ni ko Gabi wati to na tatu me tamo bidalo da kula na me 30 minutes fraka anda do do da maro fraka ci ka ko mani fraka ko ni ana matusira so fo ba je flow ana yi sisa ana demuso ana denke de be ambulia bi tracteur an demuso ni an denke o de ba so fo ba je flow de re mo do na mara tama le freki da du safna toni Grazie. safna toni Ibola ka safina no no. Vamos waza. Como wayi no do. sigatala Vamos fola no do. Ni sebala ta avec un samina. Akilo kumasi. ukara ko chono Bi feme ne duna na fokolo shishi. La sebala ta na sebala ko shishi de la. Namara bola ka fɛn dɔ fɔ sisan namara kelen tɛ mɔgɔ baden de b'a fɔ ko n'i ye kama ye cogo ye ka taa ka baara kɛ cogo ye i b'a fɔ ko mɔgɔ kelen in tɛ hali grand madame teri de la ka madame kɛ sɔnna kuma na ka ye i y'a dɔn ko madame k'e ka jinɛtigi minɛ k'a bɛ baara kɛ cogo min na ko n'i y'a ye i tɛ baara kɛ cogo fariya la grand madame ko han ale y'o to yen don dɔ ale nana ka na ne ka baarakɛyɔrɔ yira yir'u la a m'a fɔ ko ne don ko nin de ye kɔrɔ ni dɔgɔnin k'olu dɔgɔnin olu ka su ko a ye jinɛtigi nin ye k'o de filɛ ka baara kɛ tan a ko ne baara kɛ cogo ko tiɲɛ tɛ grand madame ko k'o de dun ko ne taara nin fɛ fɔ Côte d'Ivoire madame fana bɛ taa ne fɛ don min na ne ni madame fila de bɔra ne ni madame ta fɔ Abidjan n taara ne ye Abidjan n ka baarakɛyɔrɔ min tun bɛ yen ka taga ne ye Ire an taara Ire an bɛ baara la fana madame min jaabi ne na an bɛ s'an na don ma sɔgɔma joona madame donna ne nɔfɛ ko ne dɔgɔnin ko ne ko jinɛtigi bɛɛ bɛ baara kɛ tan ne ko jinɛtigi bɛɛ bɛ baara kɛ tan k'ale bɛ yala olu bɛ yala dɔɔninkɛlaw ko olu bɛ kɔlɔsili de kɛ k'ale ma sɔn ne ko jinɛtigi bɛɛ bɛ baara kɛ tan ko depuis ale nana ale bɛ ne jateminɛ ko su tɛ to sɔgɔma tɛ to i mana wuli heure i b'a sɔrɔ ko ne bɛ ci dɔ la sigatala Seguba fana ta kɛla ten ja an bɛna fɔli kɛ don min na kuma se a don mɔgɔ tora terrain kan ne taara terrain na ne tagara baara kɛ sabula o tun y'a fɔ k'an tɛ fɔli kɛ terrain na k'o tɛ sɔn k'an fɔli kɛ ko mɔgɔ mɔgɔ b'an kɔ fɔli kɛ yɔrɔ min na k'a bɛɛ to muso ka taa fili a fani ɲini ni ye Seguba ye don o don maa ti d'a ma la i ka ye Seguba bɛ janjo fɔ ne kɔ a b'a dɔn k'a ye ko dɔn hali Seguba yɛrɛ ta tɛ ne ye dɔɔninkɛla janjotigi n t'i bila cɛ la n t'i bila muso la nka ala ye fɛn min da n da kan na ni n taara diɲɛ yɔrɔ n b'o de kɛ i y'a faamu wa bonya min yɔrɔ ka se dɔɔninkɛla bɛɛ lajɛlen i b'a faamu an bɔra yɔrɔ la o su dugu tilama kelen ne ma da ne nana ne ye misi saraka ne tilara saraka kɔnɔ ne n sigi ni n ka denmisɛnninw ye an ye safunɛfin baara an ye safunɛ baara fo ka kɛnɛ bɔ Seguba fana ja Seguba jɔla sen ka finɛtiri la fo ka kɛnɛ bɔ a ma kuma i b'a dɔn an ye san joli kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ kɔsa in de la Seguba bɔla an y'a wele Macaka fɛnɛ a Seguba nalen an fila sigila an bɛ baro la a ko Tamba ne ko a tora baro la mɔgɔ damadɔ yɛrɛ tun bɛ yen a ko ko adamaden ko mɔgɔ bɛ da ko la ko ni fitinin mɔgɔ bɛ tigɛ ko dɔ la ko ni jigi ko ne ye ka safunɛfin suɲɔ Seguba ne ko cogo ko walayi ko parce que mun na ale ye ne ni ka kalandenw ye ka safunɛ in baara cogo min na k'o dɔrɔn tɛ dɛ an tun bɛ janjo in na ko fɔli ti kɛ o fɔli kɛra ne ye baara min kɛ o su ka tila ka na sarakaw bɔ ka na n sigi n ka kalandenw fɛ ko n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye wala a t'a kɛ k'a bɛ kalandenw dɔrɔn to k'a baara kɛ ko ka na n sigi ni kalandenw ye ka safunɛfin baara min bɛ mɔ min bɛ don bidɔn na ko ne y'o bɛɛ kɛ fo ka taa kɛnɛ bɔ k'ale sigila ale bɛ yan ne lajɛ ni mɔgɔ tun y'a fɔ ale ye ko ne bɛ se ka baara sugu in kɛ k'ale tun tɛ da la ale ma ne yɛrɛ minɛ ni nin baara sugu in ye wa ale yɛrɛ ye baarakɛminɛ min ye ne bolo ka na a ye baarakɛ so min bɛ ne bolo ale tun m'o sawura foyi ye ne kan a tun ma minɛ n'a ye i b'a faamuya
Ça veut dire à quel moment aller dans la pizza cané et tu peux aller là quand il faut me de tourner. Donc on s'appelle fille minute tu veux créer fait du mal faire il bolo bolo la ko fara bolo ka. Wala quand les chiens sont il va faire donc il n'est pas baraté ko kalande bolo malé. Ko so nera mata malé ka fara ko tu. So ala kalande ni dine ma bi. Ni ne sigi ni enka madre. Ben sigi kan si na ni ogani dugu gela. O be jite wuli ka ja ka so la furu la ko jan. E ba fa de na ni shi ko de. Mo de yere. Wallahi o ko so an narin don ko narin kalando jamane ne tawte. Ikela yoro kalande narin kalande do mo tere. Na o atema shene fe. Skenera de barakela yere. Imana na nife kalande ne ara tuko tuko ikana barake kike tuko gisira barake ka temenika. Na ko donte ni ko musu abara gisira ke ka temenika. Mate doni ya bara. Sigatala. Donc iba tane ka damanda le fandi kalande ke. Parce que vraiment bonne ka fo ko mo ma kalande fle. Demi mola français kana. Aw ko ni ai. Ebe ka min fon. O ye maita mai. O nana sekuba yo odi. Sekuba yo bawi. To kelen. O ya minɛ sigira o nana Mario lawuli a bɛɛ sigilen bɛ Faransi o de tɛ ninnu bɛɛ ye minɛtigi de ye a jara tɛrɛ filɛ kalanden maa bolo a ka ca kalanden 100 filɛ ale ne yɛrɛ ka baro kalanden min bolo a ka ca kalanden 100 filɛ wa ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ Gabia de ma Côte d'Ivoire mais ne ye janjo min kɛ Gabia walayi ninnu fa ni fa kuma sɔn a ka kɛ minɛtigi ye a fa kama cogo di ko n'i y'a ye bɛ da i ka jinɛ ko la ka sɔrɔ i ka sigi ka fura bɔ mɔgɔ ye i karamɔgɔ kama ne de y'o ka dugu dilan hali kuran tun tɛ yen a yɛrɛ sigilen filɛ. An ye appareil ye Afrika mun na. A sigilen filɛ n'i y'a bɛ ne nɔfɛ bi kalanden minɛtigi min bɛ ne nɔfɛ o bɛɛ furulen don u cɛw y'u labila ka na parce que u cɛw y'a dɔn k'a fɔ k'o ti bololankolo de kan bi ko ka ca dɛ k'i muso bila kalo 1 kalo 2 k'a ka taa sɔrɔ a karamɔgɔ nɔfɛ a baara kɛ e b'a nalen ye Buguni a fura tobi yɔrɔ ni ne yɛrɛ ma lafiya yɔrɔ yɔrɔ ne ti fɛrɛ walahi ne yɔrɔ baarakɛyɔrɔ tɛ yɔrɔ min na walahi ne ka ɲi ne ka ɲi o ta ɲi baara tile tɛ se ka kɛ yɔrɔ min na ne ma taga tɛ kana ne yɛrɛ fi to yɔrɔ yɛrɛ la yɛrɛ walayi ni taara bɛ tile 2 kɛ kɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a ko ko mɔgɔw ko ko palais royal n ko baara kɛ palais de don. walayi a ko i y'a ye a y'a kɔfɛ yɔrɔ kɛ cogo min na kalandenw bila sira nafa an y'o bila n'u fɔ ka taa tu bɛɛ tigɛ ka gbata kɛ donc u bɛ sigi o yɔrɔ la u bɛ mɔgɔw ka fura tobi u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ i b'a faamuya ne b'a fɔ n'ale kalandenw ti baara kɛ dɛ walahi i bɛ n'ale yala farafinna ni farajɛla siga t'o kuma la yɛlɛma cogo to hali n tɛ tamakiya k'u fɔ wa tama ka kalanden i b'a ɲɔgɔnna ɲini ka dɛsɛ k'a sɔrɔ parce que n ka sɛbɛ dɔ de yira o la olu yɛrɛ kalo ko ne yɛrɛ ma tama bɛ baara kɛ cogo min na hali ne bɛ feere kɛ kana ye kan dɛ o tɔgɔ bolo wa ne bɛ feere kɛ. N'an ye sira minɛ fura de bɛ kɛ ka ne ka katifa tɛ. N ye o seereyaw ye anw natɔ ka bɔ Abidjan o feereke n ye vidéo ye minnu ye. 200 100 hali n'i sira ka miliyɔn di ne ma o tɛ ne bali da kana parce que ne fa y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ko olu taabolo yɛrɛ y'o ye furabɔ ni yiribɔ ne fa bɛ si ka furabɔ ka yiribɔ hali furamugu dɔ bɛ ne ka cɛkɔrɔba bɛ kolonkala minɛ ka sɔn hali n'an ko muso y'a d'a ma ko ka sɔn a tɛ sɔn. Cɛkɔrɔba ka furamugu bɔlen a b'a bɔ k'a d'a ma. Siga t'a la. I b'a faamuya donc dɔnni kuma ma ca an kɔni bɛ Buguni kɔnɔ yan i mana kɛ cogo cogo fana i tɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan dɛ nka ni tama tura ɲɔgɔn na i b'a dɔn ko dɔnni ye fɛn ye. Siga t'a la. Sabula mɔgɔ mana na i fɛ a bɛ cogo min na a yɛrɛ b'a dɔn n'a bɔra cogo min fana n'a yɛrɛ b'o dɔn o tɛ tiɲɛ ye. Siga t'a la. An ti kuma caya. Dɔ farala garisɛgɛ kan. Bɛɛ b'o dɔn. Ni ye sida ma si to dɔ ma sauf an yɛlɛmana dɔrɔn kan bɛɛ b'o dɔn tɛ filɛ o ye jeli ka kuma ye. Taba ale bɛ fɛ safunɛ in a bɛ ko filen don ko filen kaba. Safunɛ in ye koko 7 de. N'i b'a ko i tɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ ka bɔ ka dun ka bɔ dɛ. I bɛ don i b'a koko 7 bɛɛ de ko. Komi an ka so tile na i bɛ se ka filennin da ji kan i b'o cɛ ka kɛ k'i kun. Koko 7 koko o koko i bɛ hami fɔ a la fo ni safunɛ in bɛ hami dɔrɔn de dilan o tɛ dɛ e yɛrɛ b'a k'u la ka hami minnu tu i la i b'olu de fɔ. Siga t'a la. I b'a faamuya la safunɛ in de ye sirijugu lakari
il nettoie. Mi bɔra bu bu la yo mi bɔra matente la jugu malo safinɛ fi jugu kɛlɛ safinɛ fi ka tasi jugu bɛɛ bu la sigatala wallahi ka dɔnni jugu wuli ka bu kɔnɔ k'i hakili sigi n'i y'a ko a bɛ k'i hakili la k'i ye namɔgɔninfin bɛ mɔ i fari la a don su i bɛ sunɔgɔ dɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ hali nɔgɔ adamaden nɔgɔ yɛrɛ siri tɛ dɛ nɔgɔ a b'o bɔ mɔgɔ la hali muso yɛrɛ a den yɛrɛ i bɛ den ko a la i b'a dɔn ko nɔgɔ bɛ den minɛ o nɔgɔ a b'o b'i la an k'a hakɛ to kuma n'a cogoya don hali cɛnimusoya nɔgɔ bɛ kɛ adamaden na a bɛ nɔgɔ a mana bana wuli mɔgɔ minnu na donc a dɔw bɛ maga denw na a bɛ bana wuli denw na a bɛ fɛn kɛ a b'a nɔgɔ bɛɛ bɔ den na i yɛrɛ kɛra mɔgɔkɔrɔba ye a b'a nɔgɔ bɛɛ bɔ n'i y'a faamuya i yɛrɛ mɔgɔkɔrɔba i bɛ se ka fura in ko i fana bɛ se k'i ka denbaya i bɛ se k'i ka denmisɛnw ko a la kana foyi t'a la i b'a faamuya la safunɛ in de bɛ ko dilan ko min sigilen ni yɛrɛ dusukolo la a b'o de dilan a bɛ degun wuli ka bɔ i kan degun min n'a bɛ k'i tɔɔrɔ wa k'i kunkolo lafiya hali n'i ka problème ka se i tɛ sunɔgɔ su kɔnɔ safunɛ in b'o de kɛ wa k'a fɔ ko bi safunɛ in ye tɔgɔ min sɔrɔ ko anw bɛ safunɛ prix yɛlɛma an t'a prix yɛlɛma dɛ prix bɛ joli la 200 400 naani bidon ba ye 1,200 a banna. Namara dɔɔni kɔnɔ bi i n'a fɔ grand frère a fɔ cogo min na an de sigilen bi parce que hadamaden a to mɔgɔw k'u danaya yɔrɔ sɔrɔ mɔgɔ de sigilen to ne bi an de bɛ baara kɛ ne bɛ sɔn kɔfɛ mɔgɔ ta bonya caman kɛ kɔfɛ ne bɛ sɔn ka taa baara n'a cogo kan o tɛ ne bali n ka 100 fila feere ni n ka 100 fila feere la maaw man kan n'i kɛra tɔnkɛla i bɛ hinɛ maa dɔw la maaw bɛ hinɛ na sigatala ko jinɛ min b'a kun na k'o k'a dɔn sigifɛn min bɛɛ nɔfɛ maa kolen dɔrɔn tɛ n'i ye maa ko a kola ka problème to a la i b'a ɲɛɲini sigatala i b'a faamuya maa bɛ ko ni kungo dɔ de ye sigifɛn bɛ kungo dɔ de da mɔgɔ kun dɔw ka cɛko ka gɛrɛ dɔw ka musoko ka gɛrɛ dɔw ka denko ka gɛrɛ i b'a faamuya n'i y'a ko k'o to a la kolen kɔfɛ i b'a dɛmɛ o k'olu la i b'a faamuya donc n'a fɔra ko ka funafɛn ko mɔgɔ caman b'a ta k'a kɛ ko wɛrɛ ni y'a faamu ni kora dɔrɔn o t'a bannen non donc o ye ka sigifɛnw deli de o i b'a faamuya nka mɔgɔ dɔw bɛ kokora n'i y'o deli u bɛ sira labila i b'a faamuya la mais i bɛ furaw bɔ ka d'a tigi ma fura yɛrɛ bɛ fura di i bɛ furaw bɔ ka d'a tigi ma i b'a faamuya koli bɛ kɛ de kan e tɛ yɔrɔ na sisan ne kola sisan e ka jinɛ ye min ye jinɛtigi tɛ jinɛ ta la ka bila mɔgɔ la dɛ bɛɛ n'i ta wolola de i y'a faamuya bɛɛ n'i ta sɔrɔla de i b'a faamuya donc n'o kɛra sisan i bɛ a tigi mana ko sisan k'a ka kɔfɛn baara kɛ i b'a ka kɔfɛn de deli k'a deli i k'a dɔn ko kunnafɛn caman bɛ sɔrɔ faso kɔnɔya ninnu de la maakɔrɔw tun bɛ yen u bɛ yɔrɔ caman baw nka maakɔrɔw tile bɛ ka dɔgɔya yɔrɔ ninnu caman baroni bɛ ka dɔgɔya wa a bɛ wuli denw ni mɔdenw fɛ fo ka na se i kɛ donc n'a ɲɛɲinina ka dɔn hali e yɛrɛ ne ko la se e b'i ta tɔgɔ dɔn o tɛ ko ma tama de ye dɔ bila i la ye i b'i ta de n'o tama de bɛ gran bila i madenw kɔni minɛcogo cɛ b'a min de bangan bɛ tama tama ta de jinɛ minɛ ye koyi o fɔ yɔrɔ bɛ siga t'o la. n y'o fɔ a ye n'an tama filɛ ka yɔrɔ fɔ b'a walawala i ye dɔɔni adamaden dɔw bɛ yen i b'a ye i bɛ taa du kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔw i b'a sɔrɔ musomanw ka cɛ ka dawula ka bɔ mɛ namara ni dɔw wolo b'a nɔfɛ i b'a mɔgɔ bɛ a nɔfɛ a tigi ni gɛrɛgɛrɛ tɛ ban yali bɛ mɔgɔ dɔ bɛ sa kanu bɛ sigi sɛnɛ kan bɛ fɛ ka fɔ i bɛ mɔbili kura san i taara f'i bi i natɔ ka b'a fɛ moto pinɛ bɛ sɔrɔ o dugusajɛ i natɔ ka b'a fɛ i bɛ dɔ ta k'o sen kan o dugusajɛ sabanan mɔbili bɛ na bi i bɔtɔ walima sɔrɔ minnu bɛ kɛlɛ i bɛ jigin dɔ bɛ bɔ sɔrɔ o la walima ko i ka ko bɛɛ bɛ na i sɔn maintenant sisan ko bɛ yɛlɛma maintenant e yɛrɛ bɛ découragé i b'a sɔrɔ e nafolo bɛ tiɲɛ bon maintenant a ba kɔnɔna bɛ kan
ada kan ni patut mama fuku gila mana buku la patut mama oh dia ni usifoni parce que si je ne peux pas faire le maintenant pas de maintenant de plus ça dina di duri ka explication ka furabo ka jumla man ka ku ka to ku klifa ka ku jinela ka sarabo ala bo do femina ala bo do da kala ba ko fina ala ba do da kan ke masaya iba tumudro ube kontrol kuli be pam on be ko sa ti wa ti paso ka fu wa ba ku be dal ku ko ke be do ba parce que judo de be si fon ina ba ni iba so na le le kai ini dina be le kai ibe no kai ni ma le du dina be na makila na makila dina ku bonda ko tamaka dina ne fu so de dia bobe muso dɔ furu sisan a b'i bolo a ma den sɔrɔ o a bɛ kilasi de dɔrɔn kɔnɔ kalo fila kalo saba i b'a ye sigi a b'a bɛn ka di dɔ cɛ a bɛ to la sigi kɔnɔ damu bɛ na dɔrɔn o dugusajɛ dɔrɔn o dɔ fɛ kɔnɔ bɛ kɛ a bɛ k'a tɛmɛ sigi sisan parce que sigi fɛn dɔw de bɛ yen a furulen olu ka kɛ sarati ma dafa i bɛ taa n'a ye dinatigi fɛ yen dinatigi b'a kɔ o sigi kɔnɔ i b'a dinatigi b'a kɔ k'a ban dɔrɔn a bɛ gasi mun na o tɛ jaabi o gasi de bɛ jɔ a bɛ dinatigi yɛrɛ sigi fɛn de b'a fɔ ko o karisa bɛ kɔnɔ yan naani kɛ a bɛ kɔnɔ duuru kɛ a bɛ den minnu fo ka taa bɛɛ kɛ i y'a ye a bɛ ten o de kɛ maa caman bɛ dina sigi fɛn bɛɛ fɛ i tɛ yɔrɔ karisa i b'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ ko karisa ye mɔniba ye mɔni ni ala tuma ni sigi fɛnw ye ɲɔgɔn fɛ ni mɔri b'a fɛ fɛ ni maa min na hayidara tɛ mun fɛ i dun b'a fɛ ka kuma ta ko tugura sugu la i b'a fɛ n'o ye hiji mɔri b'a fɛ n'o ye hiji maso b'a fɛ parce que ni jimɔn de bɛ baara kɛ sisan a bɛ ten e ma ye sa kɔma bɛ dɔw fɛ jinɛ kɔma tɛ o tɛ kɔma tɛ mɔgɔ min na dugu tugu a bɛ mɔgɔ min na dugu kɔma tɛ maa min na dugu yɔrɔ bɛ kɛ o kɛ u bɛ sigi fo ka fɔ ko bɛ se sɔrɔ ka jinɛw fɛ o de y'a kɛ kɔma tugu sanfɛ ko ka kɔma jinɛ sɔn parce que jinɛ de bɛ pɔnpɔnsi k'u ka kabila pɔnpɔnsi k'u ka kalandenw pɔnpɔnsi o de y'a kɛ sigi fɛn bɛɛ fɛ bɛɛ kan k'i ka sigi fɛn ɲini k'a dɔn dɔw bɛ yɛlɛ i bɛ kun jinɛ na i b'a sɔrɔ dɔw bɛ ekɔli kɛ ka tila bɛɛ b'a fɔ il était premier de leur classe mais avec i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ kilasi dernier ne bɛ baara sɔrɔ mais ale tigi tɛ baara sɔrɔ maintenant i b'a ye ka ko bɛ gɛlɛya a bɛ to baara in na a bɛ munumunu ka munumunu a bɛ se ka taa sumaw fɔ tɔgɔw fɛ i b'a ta dɔ fɛ dɔrɔn dɔw b'a fɔ ko karisa i ka ko bɛ dilan cogo di jinɛtigiw fana b'a fɔ karisa e ka ko bɛ dilan sumaw fɛ karisa e mɔgɔ bɛ dilan mori de fɛ dɔrɔn bɛ ɲɔgɔn karisa ye bɛɛ de baara kɛ maintenant i b'a sɔrɔ a tɛ feere tɔw bɛ ko jinɛtigi bɛ baara kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ na tanba fɛ dɔrɔn tanba b'a kun a b'a ka dosi don tanba b'a kan a bɛ tila dun na don min na a sɔrɔ a ka dosi la o yɔrɔ mɔgɔ b'a wuli ko k'i wele i ka a t'i yɔrɔ baara sɔrɔ an y'o ka caman tanba ye mɔgɔw don fili na o waati la a bɛ to la misi kun y'a fɔli kɛ sulu kɔnɔ a bɛ se k'u sɛbɛn cɛ ka mɔgɔ caman bɛ fili ale fili mɔgɔ kɔnɔ fo k'o dun mɔgɔ wɔɔrɔ b'a fɔ an yɛrɛ tɛ muso ma don bɔ i ma den don da don ten ka furu mɔgɔ a ma caman ye nka a bɛɛ kora de a bɛɛ kora walasa ka kow dayɛlɛ n'u ba n'u bɛna dumuni k'o di naani takula ma b'a kelen fɛ takula ma dan kama takula ma b'a kelen fɛ mɛ o don k'u ji na sigi a bɛɛ b'a cɛla kabako o de ye jinɛ ko a tɛ tɛmɛ nin kan jinɛ ko don sababu ye siri kɔnɔ o bɛ se nin kɛ o de y'a kɛ ko bɛ ɲɔgɔn na tanba ye a f'i jinɛ dɔ dilanna de tanba yɛrɛ ye masakɛ jinɛ de mama tanba ka kalanden de b'o ta bɛɛ funu dugu bɛ tanba dɔ mɔgɔw bɛ mɔgɔw la i taara tanba ka so an ye tanba ka kalanden bila kɔnɔ de n'a yɛrɛ y'a nafolo bɔ k'a musaka bɔ dantu la o dantu la an tɛ tɛmɛ o kan tanba yɛrɛ kɛ funisi ni tanba kila o bɛ kɛ funisi o de y'a kɛ n'a fɔ ko mama tanba ye masakɛ de parce que masakɛ jinɛ de b'a fɛ tanba de bɛ bɛɛ so bɛɛ fana sigilen don tanba de la bɛɛ b'ale de kɔ a b'a da kan n'a da kan baara kɛ namara n'a ye jinɛ k'u gosi tɛ ne de y'a ka baara ye a dara nin kama a bɛ nege n'a ye nin bilasira ko b'a bitigi dayɛlɛ kalanden ninnu bɛɛ bɛ taa parce que o t'a ka baara ye jinɛ ka baara ye jinɛ ko de y'a ka baara ye
tamba de ko kaka ko beto ko kasinna ura da ndo si jamana peso jina kundi tuda jina kundi toda jina kundi tiada jina kundi akeni frafini kufini dola kamini kari bela mini kari peso jina kundi ora mini kari bebe tamba bu sutra maba ngone ko tengo tamba bu e jamana kene jamana ya ebe mo bi fana tamba sutra maba be ke ba fe abebi Bogaro tamba bu masoro ko sido ni africain abebe tamba bu ko no asiro be tamba bi no africain be tamba bi aflo si jamana be representer le be namara albi kuma shi di porogati porogati usari porogati ba bambeti porogati ba kiletri porogati ba kiletri porogati skafito namara mama tamba kutu nyona ni tamba so ifunu ini chetepe ni tamba so na ka kofi baraka kofi baraka wallahi ni chebe lo kako wallahi grabe bugina baka ebe o brown ni o brown katuni jana ma brown parce que les tout ce qui no kan e ta so du bi kontoni o brown de bi nga hina de bi to ko ni wan che fu nti do ko de de ke sa bi fu nti che botamba ay fulde man dula tatu nambara bindi bu parce que fu ni en fait frafina fu ni de buri ni frafina so ni fu la kata che la ni man den so sa dama da gura ye problem so ça de problème ini CTP ini ce sumu ini ce quoi mais tamba de ben tant que tedi iba de boro dambi ali ora ke mama tamba toma mo du kuma de rapi toma mi se toma mo antona assitage abe tamba jinoro tamba do do se la fuye ko santan no o sera fuye o tamba o de man Gabi, mama tamba tɛmɛnen kɔ ne ye seereya damadɔw sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ dɔw la hali maa baro kɛ mama tamba yɛrɛ ɲɛna fɔlɔ ne maa dɔw sɔrɔ telefɔni na i b'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ko in kɛra mɔgɔ sɔrɔli telima sira ye o ko ma ko namara fanba ko mama tamba tun bɛ o fɛ Buguni ye k'a taara wa kelen ye cɛ ye kelen ye muso ne yɛrɛ k'a dɔn ko muso bɛ taa aventure la o sɔrɔla o de senfɛ a ko ne ma k'ale bɛ Italie de ko yani ale ka taa ale tun bɛ baara min na k'ale tɛmɛna mama fɛ yen ko mama ye ale bilasira k'ale ye baara in to yen k'a ye baara min yira ale la ko ale ko k'ale y'o kɛ ko mɛ bi ale de bɛ o kɔfɛ ni kamalen dɔ tun tɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se san 4 bɔɲɔgɔnko ma bi an bɛ baro ni fɛnw kɛ a bɛ nadiya kosɛbɛ a m'a tɔ fɔ parisa a yɛrɛ b'o de fɔ Musa Kulubali a bɛ Faransi di balanatɔ a bɛ nadiya kosɛbɛ a ko ma ko namara kɛ i ni muso min filɛ nin ye tan ko muso in kɛra sababu caman ye ne ma a ko ne y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn ko mama bɛ sɔrɔ k'a dɔn a ko ale bɛ Faransi 21 minutes kɔnɔ yɔrɔ i kan ka se k'a dɔn ko ni a bɛ kuma barisabula a y'a sigiyɔrɔ bɛɛ fɔ ye donc an ye baro camanw kɛ o kama hakili lafiyara fɛn caman na barisabula ni dɔnnibaa bi jɛ grabe ne ma perewu ye ne ma seereyaw fana sɔrɔ a ka dɔnni kan i bɛ kɔnɔna fili namara fama n'a fɔ n tamba ka perewu kɛ a ti ban parce que ni an bɛ taa tamba ka sɛbɛn bɛ ka jateminɛ kɛ jinako fɛn bɛɛ tun ye na grabe ni ninnu ma tamba ka tamba kɔ don moto bɛ n fɛ ka bɔ tigi fɛ mais tamba y'a fɔ n ye ko grand bɛ yen k'i bɛ ka ne ka baro k'i bɛ ka baro kɛ n bɛ sɔn na bɛ jɔyɔrɔ di ma dɔ farala nin kasi de kan dɔ farala an ka sɔrɔ kan n t'o fɔ a ko n b'i la tɔgɔ ne y'o fɔ namara ma ne kɛra tila k'ale bɛ wuli ka don ka sɔrɔ ma o don ne bɛ ka baro kɛ n'ale ka n'ale baro ka baro kɛ himaden ni baro kɛ sa den tamba fɔ ko ne k'ale muso lajɛ ko ne y'a bɛɛ b'a kɛ ne y'a ma tɛ fɔlɔ bɛ tamba mun bali jukɔrɔ k'ale gilan dɔ ye absolusi jamana kan ɲanama tɛ taa ko min bɛ se ka tamba ko fɔ ka se la parce que ne t'a tɛ ɲa mɛ a kɛra ne ɲɛna
Sama ko sugu ko ngoni ko ba do ngoni na ko ngoni ki beta pa. Imagine ko da jamli na. Ka bruni mona ka ngoni malla ka na bi ka ta ngoni fo ko wari. Mama tata. Bruni ka draman de ko to biaso. Ka punya jaman kai, ka hera jaman kai. Mama tata. Tamba afun tu. Mau di ko ma ko ki ma tin ko. Aku pun ingat dari atas. Fasulat. Kulit pakai musa, bukan jom mama aku kan mau ditambah atas. Kau, kerana, generasi lepas berbagai atas. Dogon maka saat ini, sezera ini tidak. Ini masalah so. Nah, dua kan dalam ini. Nunggu sangat bulas pada berflak dalam kamu. Udah ini jom mama akan menjadi sekali. Dum ni jole be mo ya dani mal ki dinga sibe ni ko do mo ba ka su ko ka ce ko kai ni mo ko de ka sinana ni sibe sila ko ko ka na su taso dum de ka dike ta bai na mara me tamba bo so te fe ne so so ka me har ba so mo bi ta ka mo bi so so ito la ila kale patale ko ora ke ka ko ani ko ko ta to su ko ita tin baro de kacha c'est bien tout yo ko be ken ke ay fa sur abi ay na ti fa sur abi ay na peso just ba mama ta dumina ta maka ma abla ka ko fi ko su abi ta adu na ni tina itara ka abi ta ko di tina tina sika adu an go fala su ba ta ani tontra isubsidi na ko su mi ta ka ta ke o su abi dan ko ka te na do akere Grande sisan an se ka fɔ n'an ko k'an bɛ nin bɛɛ fɔ su in na an bɛ se ɛri fila banna ka ban tamba baro ti ban an bɛ foli d'a ma su in na ni ala sɔnna a ma an bɛna ɲini a fɛ awɔ an bɛna ɲini a fɛ baro tɛna dan nin ma yarɔ an y'o de fɔ jamakan daminɛ na n ko ne yɛrɛ bɛna fɔ tamba ye ne yɛrɛ bɛna programme ka i ni tamba déplacer an ka taa énergie fɛnw sanfɛ télé la ka taa énergie fɛnw sanfɛ FM sanfɛ an b'a kɛ émission télévisée comme ne ka heure ka ca heure saba don dimanche an b'a ta 22h à 1h du matin an bɛ bɔ an bɛ sonorisation kɛ ni tamba ye k'i ma den bolo dan di i k'i da don fɔliko la ni tamba ka numéro n'o kɔni b'a fɔ mɔgɔw ye dumunikaw u ka taa tamba ka daga n'a ka saralafin lajɛ ani cɛ mun bɛ yen ni siyɔrɔko gɛlɛya b'u kan degun b'u ka siyɔrɔ la u ka taa tamba k'o fana lajɛ n b'a fɔ muso mun ye a tabaw ko k'a ma ɲi dɛ awɔ n b'a fɔ musow fana ɲɛmara muso mun bɛ yen ni siyɔrɔ degun b'u kan u ka musoya bɛ fɛ ka tiɲɛ u ka kɛ ala ni kɛra kama u ka taa mɔgɔ ma tamba nɛgɛjuru sira bɛɛ lajɛlen ka bila la Grand B waati banna ka ban ni maa min mago bɛ Mama Tamba la i bɛ weleli kɛ 75 38 52 51 75 35 52 51 Grand B o tɛmɛnen kɔ yarɔ an bɔra k'a fɔ jɛmukan daminɛ na yan Mama Tamba ani donso de ɲɔgɔn taamaɲɔgɔn don min na a donna Bugunikaw fɛ yan a bisimilali yɔrɔ fɔlɔ o kɛra an ka donsoba fɛ yen Dankɔrɔba in o don u yɛrɛ nisɔndiyara Mama Tamba la kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale de bɔra donsow de la ale donna diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale b'a ɲini donsow de ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɛn ni bunadamaden tɔw ye o hukumu kɔnɔ Mama Tamba ko a tɛna se ka taa ten ka Bugunikaw to ɲɛnafin na nin kalo in tile 27 le 27 janvier Bugunikaw fɛ yan Nafɔ Sangare ka da la palontan tɛrɛni min bɛ yen a kɛlen bɛ ka wele bila Madu Sangare ba y'a kɛ pini wasolonkaw ka sabula kɔnɔ a kana donsow la kulonkɛ ka sumaw la kulonkɛ ka tinɛtigiw la kulonkɛ ale ko ten ko dɔnniba bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ale bolo ale ko ten k'a ka bonya bɛ dɔnniba bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ale ko ten fana ale ni dɔnniba bɛɛ lajɛlen bɛ fani ba la ko an ka jɛn ko ka taa su belebeleba in na ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ yarɔ a kɛnɛ kan belebelew caman bɛna ye a kɛnɛ kan nin kɛnɛ in labɛn an bɛ se k'a fɔ a sinsinba u bɛ association tigiya bolo ale bolo Dankɔrɔba bɛ Sheikh Umaru Tibili n'a ka cɛdenw n'a kun dara Bugunikaw kan fɛn kan a bɛ hakili la ko ministre dɔ bɛ ka na ale ka ni Bugunikaw fana ye kosɛbɛ yarɔ Sheikh Umaru Tibili a bɛna ye nin kɛnɛ kan n'a ka cɛdenw yarɔ nin su belebeleba in n dalen dɔ la an bɛna kunnafonidiw fana kɛ a kan halisa
Basabla mama tamba bora ka defo fo ala abora ni ka ma ken lo wolelo ngina ye akene kam yoro ka fo mo bina ni kene fana la nyama ya ni anu buru ka fo ya dunya ni karama kono grambe akadi ni ka kuma di bami de tambama aka kuma kunche ta kunya fula dron ko ka fuli di buni ka wa pishina hima dini bora ni usatiki ni bambe di kete ni ko to ni suri kika fuli di buni ka kika kuma kala bani buni ka kadi buni ko be no ko tamo ko buni Fukata janvier kalo kile mo kan ko fulata ni tamba do ko ni ko kabla ko ka di na ko toro ay tanya ko pa ni tamba ala ala fe o te ni sa Man ko na law. Ama anja ki do befu. Ko di be am ja. siapa Mu befu. O hima din tamba. Banga be tamba. Kalau bamba casu karena hajama bisikali dulu boleh kono ya siapa ko boleh cina musu bela jeni ko amu baula wakati kono siapa na fale na mina o dona la dawale la tidak so inshallah ini ko masha dono kuma masha kuma manta namara ala kali bersay la metta ma ko biya bana bato sulu je 27 kanana am sa deme mi ga mu ke Nala sama sama. tan Wace ne rasa ya bade mako maru da jini sana to ne inshallah yaro grambe matama na ningali ke ko yala ko tine folo kuna ke wa ko ye tamba ere kala a jina fuli da tamamulo donc salam ke afinga inshallah yaro ngon fola bele do fana be bami jina fol da na shin shufe ngon fola bele chama be anu fe fana ke na nunu ke da do chedwinka amena sirati adama ko bali abe donc le c'est da multiple flamboyant ko ke encore donné na on il faut remplacer